Fanaw an bɛ aw fo ka aw waleɲuman dɔn aw sɔgɔlen bɛ Seri Fila télé de la nin wagati na kari o kari ni wagati sera min ye Seri Fila télé jabaranin kan an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nɔ ka se ka baro kɛnɛ sigi sen kan baro kɛnɛ min bɛ tali kɛ ni an ka jamana kunkanko kibaruya fɛn dɔw la o la bi su in na an da bɛna don min ye fɛn belebeleba la sabula o bɛ tali kɛ kalanko la donc ni ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ kalanta lɔgɔlita a bolo dara ni ala sɔnna ma a tɛ kalo kura ni o ye octobre kalo daminɛ yɛrɛ a bɛ daminɛ o hukumu kɔnɔna na an da bɛna don min ye kalanko kibaruya ye gɛlɛya min bɛ a ko la nin wagati na ni a kuma cayara o kama an ye wele bila maa dɔw ma u ka se ka na ɲɛfɔli kɛ an ye o la bi su in na min b'a to maaw bɛ se ka faamuya sɔrɔ k'u to Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan min ye diɲɛ fan 14 kɔnɔna min ye kalanko kunkan kibaruya la Mali kɔnɔna na nin wagati in na an ka maa welelen maa fɔlɔ kinbolo yan fan fɛ o ye Abdulsalam Mayiga ye donc ni ale bɛ syndicat jɛkulu la n'o k'a ma ko FENAREC Abdulsalam Mayiga an bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn an ye wele bila i ma i nan'i ka an ka wele jaabi vraiment a diyara an ye nka folikan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin Seri Fila télé filɛbagaw ma. D'abord n bɛ Seri Fila fo n bɛ an lamɛnbaaw fo ani an filɛbaaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan donc hali bi an bɛ e yɛrɛ fo Boubacar Traoré ka d'a kan i bɛ jamana jɔ de la an b'i suit an b'a f'i ka courage ta i bɛ sira mun kan sira ɲɛnama don an b'i fo o la. Merci donc on a lancé ma filanan ma an bɛ ɲininkali min kɛ FENAREC yɛrɛ ye fɛn jumɛn ye? Bon, FENAREC ye syndicat de ye i n'a fɔ syndicat n'i ko SNEB ou bien SNEM plutôt ou bien n'i ko COSES ou bien n'i ko SNEFCT donc jɛkulu de don jɛkulu min bɛ wele ko fédération ti dɔwɛrɛ ye o ye jɛkulu dɔw de ye syndicat jɛkulu bɛ minnu kɔnɔna na donc FENAREC ye o de ye i n'a fɔ fɛn ɲɔgɔn qui est la fédération de l'éducation nationale. Donc FENAREC fait au Nyoronde. Donc la FENAREC aussi est composée par des syndicats, tout comme la FEN aussi. Maintenant, nous sommes affiliés à la centrale syndicale qu'on appelle la CSTM, la Confédération syndicale des travailleurs du Mali. Donc nous, au secrétaire général, Hamadoun Amion Gindoye, Amba Fouyanyorola, a fait que Tchessirika Boum, Koudou, Djamana Joanila, il a toujours été un syndicaliste constructif. En fait, au dynamique de Kono, en fait, nous sommes des syndicalistes constructifs et nous faisons le syndicalisme de développement. Ok, mais d'accord, il y a un syndicat qu'on a mis. Très bien. Et un syndicat qu'on a, Dougma Kalanso, un Tchamanche Kalanso, n'a du fort qu'au secondaire. Fondamental 1 bala, fondamental 2 bala, un secondaire. Pour le moment, on est au niveau de là. Okay. Bah c'était donc Anga ma flana au fenêtre ma dougolé Luc Sangare Luc vraiment un wole blema inenanka wole jabi vraiment a jara yambi foki wole mando yani anga do krafo la foli kan ñu mëna bi bolo kan ci afle bawma Boubacar Ansou e foli dima ka foli di anaje baw ani anambo bela jelema Mali kono Mali koka ka foli di Sherifula re téléso barakelo bela jelema parce que chama be barala duguma ñentol la donc ka bela jelem fo ka mbargo ñoko fo no ye Abdulsalam Mayiga ka fo ni keneka donc ni sonal be ko sebe ni plateau kan wal sanga se kuma jamana jo kuma kan komi Abdulsalam fo chogomina an habli falen falon ke ka ñoko bla saraw ke OK ba c'était wa ka jekulu Syntec il se gagne folikane Syntec kawa ko sebe Syntec m'a folon tawkana syndicat national des travailleurs de l'enseignement privé catholique olo ye la fa jekulu ye min be enseignement privé catholique ni moko ba fo bamananga na généralement ko chrétien kalanso munum be barakala mbo konnana olu la fa je dedo
Syntec affilié be FEN ni o ye fédération de l'éducation nationale parce que fédération o ye syndicat ou fara le ɲɔgɔn kan Abdul Salam a fɔ cogo min na an bɛɛ lajɛlen faralen bɛ ɲɔgɔn kan ka CSTM former ni confédération syndicale de travail du Mali an b'o former yɔrɔ fana na an bɛ o militant bɛɛ lajɛlen fo an ka militant Syntec FEN FENAREC CSTM en groupe ka bɛɛ lajɛlen fo yan yɔrɔ la awɔ Syntec ye o ye. Ok baasi tɛ donc aw ka o jɛkulu in nka ye min fɔ a ɲɛsinnen don min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la mɛtiri minnu ɲɛsinnen don chrétien kalansow ma dɔrɔn. awɔ a ɲɛsinnen b'olu ma nka syndicat ye fɛn dɔ de ye aw bɛ yala corporation bɛ yen n'o ye a bɛɛ bɛ minnu bɛ baara sugu kelen kɛ ensuite a bɛ fara ɲɔgɔn kan niveau dɔ la o de la tun ye fɛn fɔ fɛn fana o ye fédération min bɛ kalanko kɔnɔna na o ye école karamɔgɔw faralen ɲɔgɔn kan mais mun tɛ syndicat kelen na mais an bɛɛ bɛ ka baara kelen kɛ et donc confédération o ye centrale yɛrɛ ye donc i y'a fɔ cogo min na Syntec kɛrɛnkɛrɛnnenya la o ye minnu bɛ enseignement catholique privé olu karamɔgɔ minnu bɛ yen olu ka jɛkulu de don. ok baasi tɛ donc maa sabanan Maki Jasana ni ala sɔnna ma Sine Sek ale bɛ don kɛnɛ kɔnɔna na sisan nka min ye Sumana Mayiga ye donc fɛn ma donc fédération de l'éducation nationale ma ale ma se ka kɛnɛ sɔrɔ donc ka maaw hakili lajigin dɔrɔn k'a fɔ nin wagati min na min ni baarakɛɲɔgɔn tɔ kelen Dawuda Tarawele Bokele donc an bɛ se k'a fɔ bi fari ka fisa kosɛbɛ alhamdulilayi donc ni ala sɔnna ma nka min ye hali bi a bɛ fari jagabɔ la sabula min ye dɔgɔtɔrɔw ka fɔ la a ka a reposer dɔɔni hali bi donc inshallah ni ala sɔnna ma kari nata an n'a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a nɔ an b'a fɔ hali bi a ye dugawu don k'a ye pour que bana in bɛ se ka wuli ka bɔ a kan cogoya min na nin wagati an bɛ direct la chaîne fila télé Jabaranin ka radio fana la an bɛ direct la yen nɔ min ye 95.7 donc nin wagati in na an bɛ direct la o fana kan. o b'a to n bɛ ɲininkali daminɛ kɛrɛnkɛrɛn n bɛ taa Abdulayi Salam Mayiga e fanfɛla la sisan Mayiga Mali lɔgɔliko n'a fɔra i ka kuma k'a bɛ lahala jumɛn na bi. bon globalement n'i ko ko n ka kuma Mali lɔgɔliko kan de façon globale anw b'a fɔ anw hakili sigilen tɛ parce qu'il y a beaucoup de questions sur la table. Gɛlɛya caman bɛ yen nɔ sur la table o gɛlɛya ninnu ma ɲɛnabɔ. Bon ka da o kan an bɛ se k'a fɔ le tableau est sombre très sincèrement. Pourquoi n b'o fɔ gɛlɛya dɔw bɛ yen a gɛlɛya fɔlɔ i bɔra k'a ye kɔsa in na. Et on parle des fonctionnaires fictifs. U taara baga école karamɔgɔ dɔw ma minnu m'a min u m'a bon u y'u ka sara tigɛ hali n'o y'a sɔrɔ syndicat u wulila u ye action dɔw mené quand je dis syndicat la CSTM ni anw yɛrɛ bi syndicat central mun na ani INTM ani syndicat wɛrɛw olu wulila u taara gouvernement mɔgɔw rencontrer k'a fɔ vraiment u ka solution sɔrɔ nin ko in na mais face à ça on ne peut pas parler de la rentrée parce que enseignants dɔw bɛ yen nɔ u ka sara a tigɛra u ko k'u bɛna régulariser bon u bɛna régulariser tuma jumɛn na sara tigɛra wagati jumɛn ko mois de septembre sara in ko o de tigɛra anw dun ni information sɔrɔ sara kɛra kaban non sara ma kɛ mais anw dun ni information sɔrɔ k'u ka saraw fɛnɛ ma traiter ka da mun kan anw yɛrɛ taara parce que anw bi Kidal budget de la anw taara an y'an jɛɲɔgɔn dɔ ka bulletin de paye ɲininkali kɛ donc u ko ko tiɲɛ yɛrɛ la ko a tɔgɔ a ka bulletin de paye tɛ yen nɔ donc ce qui veut dire que olu ka ko ma jate mois de septembre la fɔlɔ mais le fait que an ka syndicat dɔw ɲɛmɔgɔ dɔw taara u ye gouvernement rencontré donc olu y'a ye donc ils étaient obligés ka anw rassurer bon moi j'ai toujours dit u ye anw rassurer de et jusqu'à présent k'u bɛna situation régularisée pour quand ok donc y'a faamu ok mais clair donc face à ça au problème bien non il y a ce qu'on appelle aussi le problème des écoles catholiques nous ma gérer
quelles que soient les réalités, c'est vrai, c'est une école privée, mais ça veut dire que AMSEC a fait à moitié étatique. Au fait, le problème, c'est un bien notre Tougoni. Hata Antara, préavis de grève doit déposer. Ça, boula, le camp blanc, le ministère donc, Anya Yeka Fo, Ama Anjabi. Le ministère de la fonction publique aussi, Anya le camp d'Offene Blouma ou Ma Anjabi. Donc, on est préavis blanc. Donc, on va Yiraka Fo, vraiment, question de bien ou quand résolu. Ok. Là. Donc, nous avons résolu. On connaît Jatigé le follow Mali école Kola. Ok, Bachite, maintenant, c'est gagné ma tournée dans la ligue. Maintenant, on est dans la Kelentengo est là. Et bolo bibina Mali local ko na farega kuma ka abe la hala jumena bibina abe bolo nyanga aywa aw do école métro yi ajara nal jara ko sobe amame may na ku ñon temenende do syndicat ni ministry o sigira ka kuma kalan ko talika donc o la jara konnana où y ministère ka département ministériel où il y a faut que chamas qui met 5 ans pour la rentrée nga abou sama fa tukum na ça problème kachan ko sebe mimba to ni pour que anga sika kalanta ke avec gelea doni déjà salam kumana préavis be généralement be porté syndicat munu yata syndicat jekol munu be école ko konnana nous affirmer système na olu ye préavis importé et a problème famba ye enseignement privé catholique au enseignant ka kungoy na boro la fana kalantat sika ke tuwashi fo la bendo ko sabati andum bra min jatem na ko 600 voyez de plus en plus clé flyna insécurité bra chaya anga dafe yoro mun na tin ko sobe abra chaya ko sobe oduna on ne kramo ande be terrain kan ko sobe ni bali barakalo jatem ne kramo de be terrain kan ko sobe donc est-ce que aux conditions sécuritaires nous réunir pour que on ne barakala ngasi kata terrain dans 606 parce que comme ça il a tchenchena mko jatikelembe oyoronna même si ministère ni Sénégal kuma konnana forako il y a le minimum de conditions d'amado be nous là ben pour ngasi ta kalanta siraka nga aljatike be ko sobe au kofe fana mettre ka prime spécial ko fana depuis salon machine à comment be sena aywa o fanana sigika foka ka koka pour que au moins angana sekata kala yobo yabali la sans konnana donc politiquement ni oye département ministériel ka visionna et conditions réunies de pour un certain kalantala nga ni terrain tableau jatimne effectivement problème damado be apmana fonctionnaire ou ka munu ka enrôlement ma nya ko so ni saratigen kera apmana ka même si effectivement ministère de la fonction publique en Sénégal ko ou bena relancer 3 mois de grâce et puis moko ka se ka tout enrôler pendant ce temps sara munu intégral ou be labla nga ya fa tukumna abna labla wati dume donc kaloma sa folode awo o kamana gambe sara ye processus de voilà na madame wat dola asika soro ka beni kalanta alors kalanta duna moko de be war body bela jeme war be kamana be gan watuna parce que dimsonu ka kalan ko yene bo fencha be sigi nyonga donc na ma nyana ba watila de guncha me soro ko na ko sebe donc ni ya déterminer condition do be o lo ni do me condition bela jelente pour que anga se ata kame kalanta ka foko problème foité problème donné effectivement ok basi tamit la ga signaluma magi nam inishu abansu vraiment ambi foki wale mondo ay wale blema donc on a wale jabi
sini segi togola polikan ngoni bolo tiliala ka nyesi anfle bago mafulo Kenya ne bɛ aw de fo ka aw waleɲuman dɔn hakilina min ye aw hakili se anw ka syndicat ma n'o ye syndicat national des enseignants du secondaire de l'État et des collectivités n'o ye Sinesec ye syndicat ka ca lakɔliko bundakun kan o bɛɛ kama an ma ɲinɛ an ka syndicat kɔ donc o kama ne bɛ foli lasegin e ma ka foli lase Sirifila baarakɛla bɛɛ lajɛlen ma a sanfɛ fɔ a duguma ani lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen ani syndicat fɛn o fɛn bɛ Mali kɔnɔ n ka foli b'a bɛɛ bakuruba la kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bɛ école bundakun kan. Ok basi tɛ donc o b'a to n bɛ ɲininkali fɔlɔ tɛnku i la n ko Mali l'école ko a bɛ lahala jumɛn na nin wagatinin na an labɛnnen don ka don kalanta kɔnɔna na. Mali l'école ko bɛ lahala jumɛn na bi bi in na fɔli bɛ gɛlɛya kosɛbɛ. An ka bi école dɛ. N'i ko ko i kelen k'o bɛɛ fɔ a dɔw la o fɔli bɛ sɔn ka gɛlɛya kosɛbɛ et puis n camarade minnu bɛ yan n nana ka foli lase olu ma n bɛ foli lase olu ma kɛrɛnkɛrɛnnen na débat in a ɲuman seginna an bɛ Ala deli a ɲuman ka ban lahala ni an bɛɛ y'an fanga fara ɲɔgɔn kan k'an ka fitininw fara ɲɔgɔn kan Mali école ko bɛ bɔnnankun min na an bɛ se ka dɔɔni fɔ a la mais yan'o cɛ ɲinan école ta in est-ce que condition wɛrɛ don walasa école ka se ka ta wa ne b'a fɔ ni an seginna kɔfɛ salon ka comparaison kɛ salon ni wagati kelen ani ɲinan wagati n'an ye u da ɲɔgɔn kɔrɔ an bɛ se ka bisikiya k'a fɔ ɲinan condition ka ɲi ka tɛmɛ salon kan maintenant ɲinan condition ka ɲi ka tɛmɛ salon kan o kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko condition fɛnɛ ka ɲi ɲinan ta ka ɲi ni salon o dalu ye jumɛn ye salon école ma se k'a ta a ta wagati la u obligera ka a repousser ni kalo kelen ɲɔgɔnna ye walasa a ka se ka taa alhamdulilayi ɲinan an bɛ yɔrɔ min na ko sisan a ma repousser fɔlɔ an k'o fɔ ka da kan a ma repousser fɔlɔ nka an b'a bisikiya k'a fɔ a tɛna repousser maintenant gɛlɛya kɔni bɛ yen n donna kuma kɔnɔ n dalen b'a la k'a fɔ n tɔɲɔgɔnw i bɛ se ka dɔ fɔ i da fɔ gɛlɛya la maintenant gɛlɛya minnu kɔni bɛ yen sisan gɛlɛya fɔlɔfɔlɔ min bɛ yen o de ye sara gulonko kuma min bɛ sen na tiɲɛ don a bɛ i n'a fɔ anw lakɔlimɛtiriw de ka kuma ka cɛ a la an kɔni an t'o sababu dɔn nka fiɲɛ mana wuli bɛɛ bolo bɛ i kunna donni de la est ce que tɔw fana man kunnen don wa walima est ce que tɔw ma kumada de sɔrɔ wa walima en tout cas anw fana sen bɛ ko in na an sen bɛ ko in na tiɲɛ don baara in syndicat ka laɲini don lakɔliko bundakun kan anw yɛrɛ de y'a laɲini ni fichier bɛ se ka lajɛya walasa a ka dɔn jɔn ye lakɔlimɛtiri jɔn tɛ lakɔlimɛtiri ye parce que an ka laɲini caman na a bɛ fɔ nin tɛ se ka kɛ aw ye parce que aw ka ca wagati min u bɛ ka fɔ ko an ka ca i bɛ taa yɔrɔ dɔw fana i bɛ taa sɔrɔ tuguni ko lakɔlimɛtiri tɛ yen mais an y'a yɛrɛ ɲininka caya kɔrɔ ye jumɛn donc o kɔnɔna na n'a sera ka dɔn jɔn ye lakɔlimɛtiri jɔn tɛ lakɔlimɛtiri pour que o fana ka dɔn nin baara sugu de bɛ se k'a to o bɛ dɔn maintenant nin baara sugu de bɛ se k'a to o bɛ dɔn jigilatigɛ don ne kɔni ka niveau la k'a fɔ ko san fila baara kɔfɛ ne b'a bisikiya parce que décembre 2023 ni recensement in baara ninnu donna jamana in kɔnɔna na décembre 2023 an na tɛ san fila dafalen bɔ a bɛ san kelen ni kɔjan bɔ san kelen ni kɔjan jamana kuturu ka baara la jamana bɛ i n'a fɔ Mali min bi ni a bɛ bonnakun caman kan Mali min bi ni an bɛ kunnafoni mɛn cogo min na ko mɔgɔ caman ɲɛbɔlen don Mali fɛ o wagati kelen an ka tila ka na ye tuguni ko san kelen ɲɔgɔnna kɔfɛ baara min kɛra k'a fɔ ko baara bɛɛ lajɛlen ka se ka ta ka kɛ ji la cogo modèle dɔ la walima o baara résultat ka kɛ sababu ye école ta min ye fête ye parce que écoledenw bolo écolemɛtiriw bolo école ta ye fête de hali n'a y'a sɔrɔ a bɛ kɛ denmansaw ka ɲɛkunu kan maintenant anw minnu ka école ta ye fête ye ni anw ka fête bɛ ka yɛlɛma ka kɛ togoya wɛrɛ ye an bolo parce que an caman bɛ yen an dalen t'a la n'an bɛna an ka sara sɔrɔ o bɛ kɛ sababu ye ni o bɛ an bisi kosɛbɛ kosɛbɛ hali n'a sɔrɔ an ka laɲini de bɛ nin ko in bɛɛ lajɛlen kɔfɛ. ok basi tɛ donc Mayiga n bɛna e ma sisan nɔ n ma k'i ka kɔrɔfɔ n'i y'a jateminɛ ale y'a jira k'a fɔ salon condition ni ɲinɛ condition y'u ta k'a lajɛ
avancé donc rendu à mais au bolo à Sénégal ko mi grave ra ko a bolo da donc écolita o madala ko na abena nyesro ka saw ke i da domina to nyon munu be ko munu ma ka sebe ma se ka bo mi krenkela fonctionne ka bara nasrala e da do o korofo mina donc idu ya ira ka fo kuma nyoya be anu gouvernement donc o ba ira ka fo aw bena o écolita o tajila wa donc directement ka fo donc kalantina ke écolita damne le 1er octobre. D'abord ce n'est pas une menace, je précise. Nous avons d'amener na fin de à tout un préavis. Et syndicalement, c'est des choses à bébé. Parce que nous avons une comment activer. Nani jabi. Et préavis. Il va faire on fait kata barablala. Mais on va ta barablala. Et nous on a précisé. Au tika ke ina fort les jours de la rentrée en beta barablala. Pas du tout. Angala nyini tu oui. Mais en koni a fouillé le mouma en jabi. À partir du 8 faut que le 10 là on met ta grève là. Mais devant les ministres mais on a l'impression que ils banalisent la situation. Très bien. Parce que quand on lui a parlé du problème des écoles catholiques, à quoi bon dans son département ministère de l'éducation qu'on a commission d'ossi mais où est commission si bamana ko kundi se ka di kuntigi ko problème de on de ka mo ko mais anga mo kele ati commission qu'on a donc on comment femme si ça au ka grève be feminta oyi non seulement école maîtrise munu to sebene nu ka sarako glone no ani munu catholique abonnement je vais préciser et Lick, lui il est membre de la FEN. Voilà. Luka Djekoulou affilié nous FEN. On ne se n'arrête là. Mais nous face à ce problème, on dit qu'à ce qu'on appelle une synergie d'action syndicalement ka Antonio donc syndicat de Faragoro voilà Koulou Feneka Hake Douma. Bref, Moroka Famou, ça dit que tous les enseignants qui sont affiliés à la système ou le Bitakouna, Grevouina. Donc, dans le système là, dans le INTM, là, femme là. Dans Fenebi, dans bien non, ou l'ubi CDTM là. Dans syndicat Koulou ça va de bien non. Syndicat Koulou Banani de bien non. Walma, si je comprends. Mais c'est qu'à fort et diri bien nani quoi parce que au Kobi le syndicat petit de tandru nona bon école maître ka syndicat akachani oui je pense parce que les jours où antara ministre Benyonya antara Kumanyonya il y avait 20 syndicats. Ah bon? Oui, il y avait 20 syndicats. Ah, pourquoi tu fais un syndicat? Bon, liberté syndicale, c'est un droit. Voilà, c'est un peu la liberté syndicale et puis il faut quand même la démocratie. Donc, il y a fait moi. Donc, oui, ça va bouillir là. Donc, on connaît clair là. On dit est-ce que ces gens-là, les autorités, il y a un problème là parce qu'on a fait 2 lettres pour rencontrer les ministres de l'administration, plutôt le ministre de la fonction publique et le ministre de l'éducation. Amadjabi, Anta Koundon. Anta Koundon. Bon, maintenant, on fait un bon, on a un Djabi. On fait un préavis déposé. Ou un préavis déposé, ou un préavis, il fait une autorité au bas kalama. Préavis, une autorité au bas kalama. Donc, face à cette situation, vraiment, on décèle l'habitat
grève là. Saboula, nous avons toujours été constructifs quand il s'agit de l'école. Ok, basi te amena lik o ba to mena ɲininkali min tengo e la parce que aw fɔra ka kuma cayara kosɛbɛ ko chrétien école bina datugu Mali la ni wuli ka jɔ ma kɛ ne ko mun problème yɛrɛ de bɛ chrétien école la de a ɲɛfɔ an filɛbagaw ka se k'a faamu. Boubacar i ka ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ. Ɲɛfɔli kɔnɔna na n bɛ taa ni étape ye pour que an filɛbagaw ka se k'a faamu. D'abord pour que a ka se k'a faamuya n b'a daminɛ école ninnu yɛrɛ école sugu jumɛn ye. A fɔ ko chrétien école mais a tɛ komi chrétienya bɛ ka kalan a kɔnɔna na. Établissement laïque de don. Ok. Jamana ni église nana bɛn fɔli dɔ la en 72 mais yan'o cɛ enseignement privé catholique a existera bien avant les indépendances. Voilà, depuis les années 1889-90, on a fait sigil en fait où il y a quelque chose les pères blancs où est sigilé Romina mon père où est sigilé Romina où tu mets école so ani docteur so nyana boy pour que sigil la moko kasi ka au moins services sociaux de base nous sera bolokoro dispensaire ani école so donc où y a tout où est sigilé Romina où sigilé na chaya école so na chaya. Donc, en quelle indépendance sera en 60 ans, sera déjà école catholique à Damarobien. Et Jamana n'a été les années 70 que Olukan a été chamana. Jamana école a été chamana parce que Jamana de quand Kalan assuré à demi. Donc, Olukan a été chamana muté. Biram be oye enseignement privé catholique ka jekulu o ka kalanso yi do ya fama sisan utilité publique de don parce que abaga jamana don be makonye o la sisan ko puisque enseignement privé catholique ka jamana ka barake an ka dɛmɛ don a ma walasa jamana ka baara in ka se ka kɛ ka ɲɛ o de bɛ na ni convention hakilina ye entité fila ni ɲɔgɔn cɛ donc convention bɛna signé 72 ka bɔ 72 la bon convention kɔnɔna na article damadɔ b'a kɔnɔ 32 articles en tout et à l'époque autorité min y'a signé autorité de ministère de l'éducation de la jeunesse et des sports feu Yaya Bagayogo et puis feu Monseigneur Luc Sangaré olu de tun ye autorité minnu y'a signé état tɔgɔ la ani conférence épiscopale tɔgɔ la ni convention yɛrɛ kɔnɔna ta ka jateminɛ convention bɛ a fɔ bakuruba la a article 2 la ko kalanso fɛn bɛ diinɛ kalan kɛ chrétien kɔnɔ olu tɛ tali na parce que convention kun ye ka na dɛmɛ don école ma ka kalamɔgɔw de ka traitement ta mais o la minnu bɛ diinɛ kalan yɛrɛ kɛ olu t'a la c'est à dire les séminaires les couvents séminaire mon père bɛ former yɔrɔ min na couvent master bɛ former yɔrɔ min na catéchisme bɛ former yɔrɔ min fana na olu si tɛ convention kɔnɔ parce que olu ye diinɛ kalan yɔrɔ ye maintenant ka daminɛ duguma kalanso la ka taa jardin fana t'a la a bɛ da fondamental 1 fondamental 2 lycée ani professionnel sinon université fana t'a la donc o tun ye pour que enseignement privé catholique ka se ka jamana ka rôle jouer jamana tɛ fan minnu fɛ a kun b'a y'o ye maintenant sisan pour que baara in ka se ka ɲɛ n y'a fɔ état nana ka dɛmɛ k'a don enseignement privé catholique la o dɛmɛ kun b'a to ye jumɛn de ye karamɔgɔw olu ka sara ka o ta en charge pour que u ni u tɔɲɔgɔn minnu bɛ fonction publique la u bɛ ka se ka sara kelen na parce que u bɛ ka baara kelen de kɛ n'o ye ka jamanadenw kalan donc convention bɛ 80% subvention di église ma pour que ka se pour k'a fɔ église parce que église de employeur ye o de ye école dayɛlɛ donc a bɛ di église ma mais exclusivement pour que ka mettre ka sarata à 80%. Maintenant, le reste 20%, à une charge sociale. Parce que nous avons employeur et secteur privé là, charge sociale est bien. Il va barakala be fanota, patron be fanota. Donc là, les 20% à une charge sociale nous
convention b'a fɔ ko église bɛ se ka frais scolaires minɛ parents na mais fɛɛrɛ minnu don a tɛ komi école privée o fɛɛrɛ bɛ caya cogo min na ayi a fɛɛrɛ kɛ kun ye pour que bɛɛ lajɛlen ka se ka accès sɔrɔ ni établissement ninnu na i kɛra fantan ye i kɛra faama ye a bɛ hakɛ don kuma kɔnɔ na ni n ko fantan c'est à dire seba bɛ min ye seba tɛ min ye bɛɛ ka se ka taa den ye école ninnu na o de b'a to fana i bɛna ye an balima minnu bɛ fo burusi kɔnɔnaw na parce que école ka ca yen nɔ kosɛbɛ sɛnɛkɛlaw olu bɛɛ bɛ se k'u den bila ka taa kalan ɲuman sɔrɔ o y'a sɔrɔ i ma wari caman bɔ minnu bɛ duguba kɔnɔ fana olu bɛ se k'u den bila ka taa yɔrɔ min na o de b'a to danfara bɛ Bamako ni diocèse ville régionale ninnu olu ka sara olu ka wari bɛ caya ni école minnu bɛ fo burusi kɔnɔnaw na kamasɔrɔ sɔrɔw tɛ kelen ye yɔrɔ ninnu na on suppose que minnu bɛ duguba kɔnɔ olu ka sɔrɔ ka bon dɔɔni ka tɛmɛ an bala minnu bɛ sɛnɛ kɛyɔrɔw la et donc o frais scolaire de b'a to ka 20% k'a combler donc an bɔra ten 72 ka na se fo 2024 la a nana ye ko état y'a yamaruya ɲini ko ka convention in ka relecture kɛ parce que ni convention kalan o fɛnɛ b'a la jamana dɛsɛra dɔɔni quoi bon dɛsɛ n tɛ se k'a fɔ dɛsɛ don parce que jamana tɛ se ka dɛsɛ a denw ka kalan na ayi dɛsɛ n tɛ se k'o dɛsɛ parce que wari in fana don fana dɛmɛ min don a tɛ jamana ka se sanfɛ wari de tɛ ka sɔrɔ wa bon jamana ko ka lecture kɛ mais maintenant lecture kun ye min ye exactement ni an ye protocole d'accord dɔ signera pour la lecture o protocole d'accord kɔnɔna na an bɛ min sɔrɔ ka kalan o ye ko égalité entre les citoyens égalité entre les écoles privées an b'o de faamuya kosɛbɛ mais ni mɔgɔ hakili b'a la sanu uti kɔnɔna na PM tun bɛ yen o bɔra k'a fɔ ko ale da magara ko ka égalité entre ka bɛɛ kɛ kelen donc o yɔrɔ la dɔw nana diinɛ ko miiri ko don a la i m'a faamuya donc o la jamana ko k'a bɛ taa relecture la commencer lecture la lecture nana bɔ jumɛn na lecture nana bɔ ko ka subvention in jɔ subvention financière jamana y'a ɲɛɲini ko ale bɛ o yɔrɔ jɔ a jɔli sisan wariko don wariko tɛ an tɛ se ka wariko don parce que wari min de don c'est pas au-delà des moyens de l'État caman bɛ fili kɛ yɔrɔ dɔ fana na ko milliards de don depuis 72 jusqu'à maintenant en 72 Mali valeur indiciaire tun bɛ 75 francs la valeur indiciaire ka se ka 250 sɔrɔ c'était jusqu'en 1997 donc o waati min na i se ka fɔ k'i bɛ milliard don yɔrɔ min na mais n'i ye convention kalan n'i y'i sigi ka convention kalan état yɛrɛ de bɛ ouverture di église ma ka se ka kalansow dayɛlɛ yɔrɔw la ale tɛ yɔrɔ minnu na ale bɛ dɛmɛ don église ma o dɛmɛ min bɛ don sur la base de l'état de l'effectif quoi c'est à dire san o san mais protocole d'accord min kɛra ɲɔgɔn sisan o b'a yira k'a fɔ état tɛna dɛmɛ don donc n'o dɛmɛ de ma don o kɔrɔ ko an bɛ se ka sigi k'a fɔ ko o école chrétien école ninnu bɛna datugu wa voilà protocole d'accord a ma kɛ maitre ni état cɛ a ma kɛ maitre ni église cɛ c'est là où baro kɔnɔna na an bɛna ɲɔgɔn faamuya yɔrɔ min na ko in bɛɛ kɛra Abdulsalam y'a fɔ sisan n'i kun dira i kɔ ko min kɛra i tɛ yɔrɔ min na n'a kɛra e kungo de don n'a ma k'i kan a bɛ kɛ cogo dɔ la mɛtiri da ma don kuma sigi k'a fɔ si la donc b'a yira k'a fɔ chrétien école si ma labɛn école kalantan in ka ma ɲinɛ an ye yɔrɔ dɔw ye olu ye inscription lancé ko u bɛ na a dayɛlɛ mais ni protocole ta k'a jateminɛ gouvernement b'a ɲini église fɛ a k'i jija ka continuer ka kalan ka ouverture kɛ mais n'a se ka ouverture kɛ et que datuguni bɛna ni kɔlɔlɔba sugu dɔ ye k'u bɛ kan ka sigi ka kuma ɲɔgɔn fɛ pour que u ka se ka formule sɔrɔ comment écoledenw ninnu u bɛ se ka lasago cogo min na yɔrɔ la et bien écoledenw protocole attribute b'o de fɔ pour le bonheur des enfants quoi mais karamɔgɔw
Hogoro yɛrɛ y'a fɔ ale bɛ olu ka licenciement indemnité ale b'a i jɔ jusqu'à 50% ale bɛ exige dɛmɛ ni o ye o bɛ protocole kɔnɔna na cela voudrait dire que nin bɛɛ lajɛlen na état ni exige bɛ ka soucier kosɛbɛ écoledenw bɛ se ka lasago cogo min na mais maintenant karamɔgɔ bɛ yɔrɔ min na ni olu bɛ licencier u fila b'a essayer ka dɛmɛ accompagner o ye ka fɛɛrɛ ni fɛnw sara o ka se ka kɛ o la sisan o de nana ni syndicat ka wulikajɔ ye kama sɔrɔ convention de lecture la personnel enseignant dama don a la u m'an consulter protocole bɔra fana protocole signé au mois d'avril 3 avril mais maître ye protocole bɔra kalama jusqu'à fin juin pratiquement un protocole ninnu ye wa an y'a ye pratiquement réseau sanfɛ donc globalement écoleso minnu bɛ chrétien écoleso ninnu ka lahalaya filɛ nin ye maître ka lahalaya a bɛ joli la bi Mali kɔnɔ école chrétien écoleso bɛ taa 100 dɔ la a karamɔgɔ bɛ 1000 dɔɔnin na karamɔgɔ b'o la donc i y'a fɔ cogo min na ko écoleso bɛna datugu effectivement n bɛ tila ka segin i ma o yɔrɔ la n bɛ tila ka na donc Maki n bɛ taa e fanfɛla la n'i ye jateminɛ kɛ i bɔra ka kɔrɔfɔ dɔɔnin mɛn sisan nɔ donc min ye gɛlɛya bɛ école maître caman ka côté la donc aw fana bɛ aw ka syndicat o fana b'o tagabolo kelen kan wa k'a fɔ ko aw bɛna fara ɲɔgɔn kan ko ka ɲɔgɔn dɛmɛ pour que o gɛlɛya ninnu ka wuli. n b'a ɲininkali faamu kosɛbɛ. gɛlɛya bɛ chrétien lɔgɔliso maaw kan gɛlɛya bɛ n b'a dɔn aw yɛrɛ ka maître dɔw kan k'a fɔ k'u ka sarako bɛna tigɛ nin kalo in na donc o kɔrɔ de ko aw fana bɛɛ bɛna fara ɲɔgɔn kan pour que ka se ka fɛɛrɛ jumɛn sɔrɔ o la. n'a sɔrɔ i ka ɲininkali faamu ne bɛ. aw ka syndicat kɔni. anw ka syndicat bɛ niveau min na bi bi in na. Sinesec. Sinesec an ma fɛɛrɛ tigɛ o la fɔlɔ an ma kunnafoni sɔrɔ o bundakun kan fɔlɔ cogoya dɔ la parce que an ma lajɛ kɛrɛnkɛrɛnnen kan nka yan a bɛ wajibi an ka fɛn dɔ lakile an ye fɛn min kɔni ka correspondance sɔrɔ synergie la fédération nationale de l'éducation an y'olu ka correspondance sɔrɔ parce que la situation des écoles catholiques là il me semble au syndicat affilié fɛn nin na kosɛbɛ fɛn ye syndicat mun kɛ n'o ka o dossier porté ne ka miiri la parce que u ye correspondance ci an ma correspondance mun b'a to an fɛnɛ bɛ se ka synergie bɛ se ka a hakilina di u ma cogo min maintenant synergie kɛlen ka correspondance sɔrɔ synergie a décidé k'o correspondance de multiplier maintenant k'a sɔrɔ k'o ci a ka démembrement tɔw ma c'est-à-dire les différents syndicats affiliés à la synergie maintenant o kɔnɔna la syndicat kelen o kelen kan ka lajɛ dɔ kɛ a yɛrɛ ka jɛkulu kɔnɔna na ka o correspondance fɛsɛfɛsɛ k'a sɔrɔ ka tagabolo dɔ ta ka bɛn ni o ye donc o la ni bɛɛ nana n'o ye synergie bɛ sɔrɔ k'o analyser maintenant pour que ka kuma kelen ta ka o kɛ ne ka jate la o baara ma kɛ fɔlɔ donc o kama n tɛ se ka o ɲininkali jaabi ka fɔ précisément mun kan ka kɛ mais n bɛ segin ka na camarade ka kuma la camarade min k'a yira k'a fɔ syndicat minnu bɛ école ko bundakun kan a bɛɛ affilié tɛ central la tiɲɛ don a caman kɔni affilié don minnu ma affilié par exemple Sinesec bɛ o la ni o ye anw ka syndicat ye an bɛ don min na ko bi bi in na anw ma affilié syndicat central foyi la fo n'a y'i bɔ synergie la bon n ka jate fɛnɛ na synergie fɛnɛ tɛ central ye fɔlɔ voilà maintenant gɛlɛya kɔni de bɛ école ko bundakun kan mais ne ka kuma daminɛ kuma na n y'a yira k'a fɔ ni fiɲɛ wulila bɛɛ bolo b'i kunna fɛn de la mais o kɔrɔ tɛ ko an balima katolikiw ko an n'u tɛ kelen ye an n'u ye kelen ye an bɛ dugawu de kɛ ala ka u dɛmɛ u ka kɛlɛ la ala k'u dɛmɛ bɔda ɲuman u bɛ se ka sɔrɔ cogo min en tout cas an ka ɲɛmaa ye an yɔrɔ k'a ɲɛsin ma o cogoya kelen fɛnɛ na an b'a ɲini u fɛ o fɛnɛ ka se ka u ka ɲɛɲuman fɛnɛ fara an ta kan gɛlɛya min fɛnɛ bɛ an da la an fɛnɛ ka se
se ka solution sɔrɔ a la n bɛ se ka mun fɔ sisan o y'o ye ne ka kuma daminɛ n y'a yira k'a fɔ ɲina avancé dɔɔni bɛ ka tɛmɛ salon kan mun na parce que salon ni hakili b'a ne tun bɛ nin plateau kelen kan n y'a yira k'a fɔ anw de bɛ minisiri kalama nka minisiri tɛ anw kalama parce que kuma ɲɔgɔnya tun tɛ anw ni minisiri ni ɲɔgɔn cɛ mais ɲina alhamdulilayi kuma ɲɔgɔnya bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ hali n'a sɔrɔ an ka laɲini bɛɛ ma sabati maintenant o kuma ɲɔgɔnya min n balimakɛ salam da sera a ma lundi tɛmɛnen le 15 ani minisiri ye sigi kɛ ministère la école ta ko bundako aw ka syndicat bɛ aw fɛnɛ kun b'a ok syndicat ok bon u ka fɔ la ko à peu près 20 voilà maintenant o sigi kɔnɔna na n'i ye minisiri lamɛn i hakili bɛ sigi kosɛbɛ en tout cas ne hakili bɛ sigi kosɛbɛ kosɛbɛ parce que ne ye minisiri yɛrɛ ka kuma dɔw noté a ka kuma min b'a a yira ko caman kɛra ko nka ko caman fana bɛ yen ka kɛ donc je comprends par là que ni minisiri bi na minisiri don a bɛ ka réalité ye wa a bɛ fɛ k'i kɔ da réalité kɔ la n ye kuma in fana noté a ka kuma fana na tuguni a ko l'école est notre bien commun an bɛɛ lajɛlen de ta ye école ye wa fɛn min fana don an bɛɛ nafanan b'a la k'a fara o fana kan mun yɛrɛ diyara an ye minisiri ka kuma na a ko ale bɛ anw fana lakɔlimɛtiriw ka côté la an kana miiri ko ale ye mɔgɔ ye mun ni an tɛ ɲɔgɔn fɛ ne ye question kelen posé a don o question daminɛ n k'a ma minisiri ye kuma minnu fɔ jigilasigi kuma minnu fɔ n'a sɔrɔ ni o kumakanw tun bɛ se ka bayɛlɛma ka kɛ action ye terrain kan n ko o tun bɛ sɔn ka fisaya kosɛbɛ et puis o bɛ kɛ sababu ye fana école gɛlɛya caman bɛ yen o bɛ bɔ yen parce que an y'a yira k'a fɔ une fois que kuma ɲɔgɔnya tɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ bɛ bisigi de kɛ i ka côté la et n'o o fana kɛra o bɛ baarakɛɲɔgɔnya partenariat tɔ gɛlɛya mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ donc dynamique kura min kɔni bɛ yen ni n'o constaté ni o de ye sigikafɔ ni jalako faran o jalako faran ni n'o constaté an bɛ ala de deli o ka taa ɲɛfɛ et puis a ka taa ɲɛfɛ tuguni ka tɛmɛ o kan jalako kɔfɛ an ka pratique ye terrain kan parce que ne tɛ se k'a faamu ko jamana ye niveau saba de ne ka miiri la ɲininikɛla dɔw ka fɔ la niveau fɔlɔ mɔgɔ dɔw de bɛ yen olu b'u sigi ka miiri mun ka ɲi jamana ma don nataw la mɔgɔ dɔw fana bɛ yen olu sɔrɔ k'u miiri o waleya ninnu bɛ se ka labaara baaracogo jumɛn na mɔgɔ laban min bɛ yen n'o ye sabanan ye olu de bɛ sɔrɔ ka bila o baaraw la tuguni ne bɛ fɛnw ye cogo min mali la bi in na ne b'a ye niveau fɔlɔ mɔgɔ n'o olu y'u sigi ka miiri mun de ka ɲi jamana ma ne ma fiɲɛ sɔrɔ olu ka baara la ne b'a ye k'a fɔ kɛ n'o ka fɛɛrɛ ɲumanw tigɛ jamana min bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogo min mais ne kɛ ne ka fɛɛrɛ jigilatigɛ sɔrɔ yɔrɔ jumɛn o ye terrain kan an tɛ ka réalisation terrain kan philosophie bɛ an ka dirigeants bolo ni ne b'o philosophie faamu min bɛ ka kɛ terrain kan ne bɛ ka ye u tɛ niveau kelen na o misaliya dɔ ye jumɛn baara o baara n'a bɛ ka boloda an tɛ résultat la n tɛ a fɔ baara ba n tɛ taa domaine bɛɛ la mais n bɛ segin ka na an ka école kɔnɔna na cogo di a bɛ se k'a fɔ kabini sanu école ta ɲɛkɔrɔla la an da donna k'a fɔ heure supplémentaire ko kuma o gɛlɛya bɛ yen hali bi solution ma sɔrɔ o la et que a bɛ kalo 4 ɲɔgɔnna bɔ gouvernement bɛ gɛlɛya bɛ cogo jumɛn na dɔw tun y'a ɲini o ka sara ye quoi heure supplémentaire effectivement a ka sara ye mais pour que a ka sara an ye fɔ a arrêté de fana ka bɔ donc a arrêté yɛrɛ de ma bɔ fɔlɔ sinon alhamdulilayi minnu arrêté bɔra olu sera ka sara san min banna sisan olu bɛɛ sera ka sara fɛn fɛn arrêté bɔra mais il se trouve que mun arrêté ma bɔ o de ka ca ka tɛmɛ mun arrêté bɔlen kan maintenant arrêté fana bɔli cogo di kalo 3 kalo 4 kalo 5 kɔfɛ arrêté bɛ se ka dɛsɛ ka bɔ cogo di alors que département sigilen don et moi je suppose que technicien fana bɛ yen o baara kama munna arrêté bɛ tila ka mɛn ka sɔrɔ ma bɔ tuguni. maa ni minisiri ma kuma o kan wa. o don an ye kunnafoni sɔrɔ a kan o don lundi tɛmɛnen le 15 sigi kɔnɔna na direction nationale de l'enseignement secondaire général ale ka fɔ cogo la ko arrêté 17 mun bɛ instrumentaire ko kunna ko olu bilala ka taa pour visa secrétaire général du gouvernement na mais u ma segin ka na fɔlɔ
Donc moi je trouve que au Diana Kojugu, du moment où Synergie et ni ministre rencontre Doké jusqu'à ce que au programme là fait mon bafoko à moyen terme et que moyen terme 5 mois après on voit encore que les arrêtés ne sont pas disponibles comment te ka fo o waru ka sara bon alors que arrêté be école munu kunkan ni instrumental ko kuma na le ndoro iba ye to mena ibe na ye de bara fanga de ka bo mo ko munu kanka barake parce que jamana be sharia do re ni e maîtriser semaine kono hacker do be e malante ka tema oka une fois que e tema na oka ndoro alors to be considéré comme instrumental o mina fene bara be chaya barakala ma fait fladoro soit bara ere de kacha soit barakala de macha Synergie a ni kuma chama syndicat la ni département fait kuma chama o ka recrutement ke d'accord be recrutement ke mais yo ni instrumental ko kuma be est-ce que recrutement be ka au niveau la wa o ni ngal be ka wa o ni ngal jabi donu no ateka ke so na kuma ka instrumental ko kuma be o kuma ba ok basi de donc baiga obena to mena e fafala do mena ministre nyo kuma o ma se ka profiter ka problème nyo fo donc anyanga problème nyo fo na ko chukodi d'abord mi fait ka do fra jasana ko kuma kan c'est la FENAREC et la FEN nous début ka en camarade catholique ou ka dossier fenge défend donc au niveau de la synergie nous fait ko yoro de fara akan bon maintenant ne sais qu'à fois en kunyanga problème fo ayi parce que non seulement je suis allé au nom de la FENAREC mais j'ai profité aussi de l'occasion pour parler de certaines réalités des enseignants de Kidal. Moi personnellement je sais voilà ne rebe mo kalanke Kidal chamanche lycée chamanche kalanso de là la hote Kidal la be bamaka attention Kidal ko be attention monsieur Traoré moi j'étais à Kidal depuis l'année scolaire 2018-2019 j'ai commencé à enseigner à Kidal j'ai toujours été à Kidal sans pression de qui que ce soit et quand l'administration ne pouvait pas aller moi je partais. Voilà, wakati muna administration est nous on a bradé les dangers pour aller à Kidal. Et à wakati non, en tout cas j'étais parmi les rares fonctionnaires, surtout dans le domaine de l'éducation. Je ne dirais pas non, parce qu'il y avait d'autres aussi, monsieur Koutoran est cité, mais pour le moment ça ne vaut pas le coup. Donc, mais à expliquer aïe, nous voulons rentrer. En fait, lorsque on sédina, Kabo Kidal, pour venir en vacances en famille, on a un rôle à Bamako. Donc, vu le contexte sécuritaire, il faut qu'il y ait un gros fort. Aujourd'hui, transporter un Sekata ou Yerema à Kidal, entre Gao et Kidal, c'est très difficile. C'est ça la vérité. Il Katara, c'est-à-dire, et cela va m'amener à souligner aussi le gouvernement ferait que c'est et nous on au problème de poser aïe. Il a essayé en me rappelant des actions de l'année passée pendant que moi personnellement j'étais au cœur de ces actions. On découvre aux actions pour que les enseignants puissent retourner à Kidal pour la première fois de façon officielle. Et je profite de l'occasion pour saluer le premier ministre, alors il était ministre de l'administration territoriale. Il est toujours. Oui. Et bon, maintenant, comme il doit faire la poste. Donc, on demande d'audience d'âme. Immédiatement, il nous a appelés. Pendant que notre ministre de l'Éducation a refusé, je peux dire comme ça, de nous recevoir. C'est parce qu'on demande d'audience d'âme. Attention. Mais le silence, ça veut dire quoi? C'est une réponse à Mandjabi. Et il a rappelé Ola, il me rappelle des actions
posé l'année passée pour dire que non, action parce que on demande d'audience pour qu'on se rencontrer qu'à fort les enseignants de Kidal ou fait qu'à Sidi. Contrairement à Mokaman pour qu'à fort, Koubi en là, ou bien qu'à Sarata, Kouti Barake. Non, nous, notre syndicat n'a jamais en tout cas œuvré dans ce sens. Ama Barake au domaine qu'on a. Parce que nous refusons un syndicalisme de développement de la. Syndicalisme de développement est mené. Non seulement école 2000 n'a pas soro, école Karamo Fénébi n'a pas soro, Abaka Barake. C'est ça le syndicalisme de développement. Ama Feneke. Faut Watimuna, ministre de l'administration territoriale, le premier ministre, à l'envoyer Katafe, à Koukangokma, Anyan fait la foi. À information pour acquis des droits présents, il a pris le dossier en main. Donc, au décalé, où Tara Wele Kassi, ministère de la Défense, là, en tout à fait au décalé. Mais maintenant, si ça fait du mal, c'est grâce à la même méthode, à mettre au c'est la série Kata. Oui, faire une sigra Senga. En Kouya, il demande d'audience déposée à l'Ingine. Ne combien non, il a fait Jassana combien non. Adana aux réponses de ma coulée action dont mené. Ko enseignant dont Koutara ou Yeramati. Outaru Yeramati. Ça, ce n'est pas une réponse. Dieu seul sait. Alors, donc, on ne dit que Kouina. En bas fort, en bas assimé. Donc, nous faisons comme nous faudrons. Ministre Halibi, à ma fin ou là. Maintenant, en bêta, un autre problème, faut mourir. Oui. Ou bien un problème géré sans problème. Et les militaires aujourd'hui, en bouffant et en là. En bouffant et en là, ils sont prêts à nous aider. En petit fait qu'à ta militaire ou yoro, sans notre ministre de l'éducation, en combat fait qu'à Bonyada Odeka. Et si il nous avait réussi, en petit fait qu'à enseignant qu'on follow bord le 15 septembre pour que nous puissions qu'à ta béni. À rentrer au de Kunyanga l'année, mais à ma an Benyonia, voilà. Donc, ça c'est un devoir, Taouri. Ça c'est un devoir. On ne peut pas prendre le salaire de l'État et refuser d'aller travailler. Donc nous sommes conscients. Comme je vous ai dit, on a syndicalisme de construction de là, on a syndicalisme de développement de là. Donc, on va en face au fait, ou en état baraque, en face dans les lieux difficiles. C'est pourquoi on appelle un enseignant un citoyen du monde. Ok. Parce que lui, on va tout avoir fait, on ferait du mal sigler nos singami, au moins. Chrétien école so munu datugulu kuma fara parce de chama ne be akonna la yafa abe école so kemen ko Mali kono fere jumene sigle no sengami mato amisa kan jigida ko kala mena ye akonna ube kala na yidi aywa o yingal la tese ka o jabi ko sebe kama soro o décision politique be église ni état de bol wa ule bena kan fana état ko kala bi retirer ka bo subvention niveau là et église locale c'est ka école d'aile école d'obéal c'est école d'aile comment soro saram be ali tese ka o sara mettre tout de suite bena oro la ba do kalantare bla gela ko parce que mettre no licencié no boaka abo comment ou licencié no voilà et déjà licenciement ngera amake sharia ko nana parce que l'église est motif avancé, que subvention trialienne qu'on fait 600, elle est nassée qu'à mettre garder. Elle est licenciement pour motif économique. Quand on connaît Galéa, on a Yorola, entrepreneur c'est un roda tout, et Barla Lobla, ou motif économique. Mais ici la Barla de Bla. Licenciement pour motif économique, c'est la Barla de licencié, quand la Kibéro d'aile, on a gagné. On nous l'éclaira. École maître influé ou licencié l'endo depuis 1er août licenciement est fait à amina ma chara parce que préavis quand a dit tant qu'on a un licenciement au préavis m'a dit tant qu'on a ensuite préavis à faut travail protégé nous délégué syndicaux en délégué du personnel nous on manque à licencier tout chimie inspecteur ou à vite et yoro chamana et Joseph Wara bébé n'abra Joseph Flala yoro ton bela yelena travail protégé ou licencié là sans l'avis de l'inspecteur du travail
donc licenciement yɛrɛ kɛlen kɔfɛ u bɛ ka n b'a fɔ n'u bɛɛ tɛna datugu ekɔliso bɛɛ tɛ datugu u yɔrɔ dɔw dayɛlɛ bɛɛ tɛna datugu u yɔrɔ dɔw dayɛlɛ lycée yɔrɔ dɔw dayɛlɛ u bɛ fɛ ka mɔgɔw ta ye e ma mɔgɔ kɔrɔlenw ka droits sara e b'a essayer ka mɔgɔ kura ta o ye sariya sɔsɔba de ye donc kalan ta man di nin cogoya la kamasɔrɔ an jɛɲɔgɔn minnu bɛ yen ni o ye an ka syndicat wɛrɛw ye olu kɛlen bɛ ka fɛn ta a mɛn ka droit revendiquer jamana yɛrɛ sariya sun niveau la kamasɔrɔ baarakɛla ninnu ye jamana ka baarakɛlaw de karamɔgɔ bɛ nafa ɲɛ jamana de mais maintenant sisan nɔ ni a problème ma ɲɛnabɔ aw bɛna mun de kɛ sisan problème ma ɲɛnabɔ Bubakar ye Abdulsalam a kuma a da donna a kuma na préavis dɔ déposé len bɛ kamasɔrɔ an bɛ ka min ɲini état fɛ o ye état ka a ka jamanadenw lajɛ n'o ye baarakɛlaw ye pourquoi ka u lajɛ nin mɛtiri ninnu n y'a fɔ n ka kuma kɔnɔna na u ka sara 80% jamana de b'a ta donc ni jamana ye 80% ta donc jamana k'a essayer ka formule sɔrɔ formule ɲuman sɔrɔ ka se ka ni jamana ni karamɔgɔ ninnu ka u ladon a yɛrɛ fɛ yen ni formule caman bɛ sɔrɔ état bolo. ok basi tɛ donc maintenant sisan solution kelen min bɛ e bolo teliya la parce que an bɛna don direct la tuguni ORTM ka sisan nɔ donc ni solution min b'i bolo ka a fɔ sisan fɛɛrɛ bɛ ka sigi sen kan état k'o kɛ pour que moins école ta ka se ka kɛ bonya ni karama kɔnɔna na. solution min bɛ an bolo an bɛ ka min proposer état ye o ye ka ni enseignant minnu licencié filɛ ka u bɛɛ wele ka u ta a ka niveau la. a kɛra fonction sugu sugu min ye a kɛra statut min ye sa ka u ta a ka niveau la je dis ça pourquoi ni an seginna kɔfɛ 1900 fonctionnaire de collectivité statut b'a régi c'est de 1995 mais concours yɛrɛ ka ye ka don collectivité la maîtrise la ça date de 2010 ma faamuya mais avant ça conventionnel tun bɛ yen mɔgɔ minnu olu bɛ baara la collectivité ye mais conventionnel de don jamana ye cogoya sɔrɔ ka u la intégrer parce que jamana tun b'u ka sara fanba kɛ ka ban an b'u ka sara fanba jamana de bɛ k'a ta ka ban donc jamana ka solution sɔrɔ ka dayɛlɛ dɔ bɛ fan dɔ fɛ ka maîtrise ka u ta u kana bɔ baara la ten dɔw bɛ yen olu ye tɔ tuma tɛmɛ san 6 san 7 kan u tɛ se ka concours foyi kɛ bilen u bɛ bila tentɔ jamana dagaru wa an ye jamanadenw de ye an kan ka hinɛ sɔrɔ an ni ɲɔgɔn cɛ de donc welewelekan de don jamana fan o fan parents d'élèves partenaires wɛrɛ fɛn fɛn bɛ yen u ka fara an kan ka ni kɛlɛ kɛ ka ni dɛmɛ ɲini walasa balimaw si kana to kɛrɛfɛ parce que ne yɛrɛ min f'i ɲɛna Bubakar 40 secondes k'a fɔ ko jamana baarakɛla ye bɔli kɛ a ma bɔli kɛ n'i taara sisan an ka togodaw la ekɔliso caman bɛ yen i b'a sɔrɔ directeur kelen ni adjoint 2 dɔrɔn de bɛ yen pour tous les cycles mɔgɔ tɛ yen donc k'a fɔ ko mɔgɔ ko donwo tɛ yen jamana mɔgɔw bɛ baarakɛla la yanni u ka datugu u ka dayɛlɛ walasa ni mɔgɔ ninnu u m'a dɔn k'u tɛ taa baara yɔrɔ si u bɛ se ka baara kɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ donc da ka yɛlɛ walasa jamana u ka se ka t'u ka fonction exercer fan wɛrɛ fɛ ka mɔgɔw ɲɛ jamana ye an b'o de ɲini kosɛbɛ jamana fɛ. baasi tɛ donc Maki e fɛnɛ solution jumɛn de bɛ e bolo pour que an bɛ se ka bɔ nin problème na kalan bɛ se ka kɛ bonya ni karama kɔnɔ. solution bɛ ne bolo walasa an ka se ka bɔ nin gɛlɛya bɛɛ kɔnɔ o solution ye bakuruba 4 de a ka ca Ala fɛ n'an ye ɲɔgɔn faamu ka o solution labaara hali fɛn min tɛ ni gɛlɛya ye an bɛ bɔ a kɔnɔ o solution fɔlɔfɔlɔ ye min ye gɛlɛya fɔlɔfɔlɔ min bɛ di na fɔlɔfɔlɔ yɛrɛ ye ce qu'ils appellent la suspension de la suspension des salaires u ko k'u bɛna mɔgɔw ka sara dulonni min kɛ u k'o sariya yɛrɛ dulon fɔlɔ hali n'a kɛra kalo 1 ɲɔgɔnna ye walasa minnu fɛn minnu ɲagaminen don u ka se ka olu bɔ ɲɔgɔn na minnu ta kan ka dulon o ka dulon minnu ta man kan tɛ ka dulon o kana dulon o ye solution fɔlɔ ye solution filanan ko jamanaden kelen o kelen i kɛra niveau la i k'i engagé jamana i k'a bila i kunna ni e tɛ dɔrɔn jamana in bɛ bin e que n'i bilala baara fɛn fɛn na i k'a kɛ i n'a fɔ i ka sokɔnɔ baara i b'a kɛ cogo min na
solution sabanan o de ye u ka kuma ɲɔgɔnya sabati u n'u u baarakɛɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ partenaires ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye CDK ye maintenant solution naaninan n'o ye laban ye o de ye u ka taa vers l'anticipation u ka n'u sigi ka kow kɔnɔ à tous les niveaux an ka kɔn ka kow natɔ ye an ka kɔn ka solution prévoir an ka kɔn ka an yɛrɛ di walasa problème bɛ se ka résoudre cogo min n'a fɔra ko don o don école tatɔ tɔ kelen kalo kelen ou bien tile 15 o de ye école kuma fɔ kuma ye alors que kalo 3 bɛɛ bɛ yen an b'o bɛɛ kɛ daga sunɔgɔ la. o cɛ man ɲi. ne dan yɔrɔ la. ok Basike Mayiga i fɛnɛ dakuruɲɛ kelen solution jumɛn b'i bolo pour que an ka bɔ nin problème kɔnɔ. solution mun b'i bolo dɔrɔn u ka mɔgɔw bila u ka hakɛ la ni e bilali ka hakɛ la ne bilala n ka hakɛ la kɛlɛ ti kɛ donc vraiment j'appelle de façon solennelle le président de la République Assimi Goïta a kana son fes ni école ninnu ka datugu vu que ni école ninnu ye baara mun kɛ jamana in kɔnɔna na o nafa kama a man kan ka sɔn a ka datugu n'a ma ɲɛ k'u ti se ka les 7000 enfants minnu ka école ko bi risque la an kɔni b'a fɔ n'a ma ɲɛ dɛ à défaut an balima minnu an camarade minnu u y'u licencier walima u bɛ n'u licencier ou qu'on peut intégrer dans la fonction publique des collectivités ou dans la fonction publique. L'iki kuma d'offre, Agnetiba Agnede, Agnetiba Agnede. Particulièrement à Kidal, je prends un exemple. 30 secondes. Faute d'enseignants, école d'Indo Massé vous réaliser. Donc, ambissé pour utiliser, il y a une femme nous ambissé pour utiliser, Kaïora Doula. Amba Kalama, problème d'enseignant bien non. Donc de grâce, il n'a qu'à regarder cela. Et je pense qu'il va écouter. Nous aurons quand même un heureux dénouement ni à la sonne. Inch'Allah, heureux quoi. Ni à la sonne, donc vraiment, Ambi Foki Walimando, Abdou Salam Maïga, Fenare, que vraiment, Aïwole Blemen, la Wole Djabi, Ambi Foki Walimando. Merci beaucoup. Mi Luc Savare, vraiment, Ambi Fene Foki Walimando, mi Maki Jassara, vraiment, Ambi Fene Foki Walimando, car Ketoniki a fait sabla, Ambi 22 septembre, là, Malika Sambioro, Anindurula, Nyene Djaoube, Sena, Okama, mi Barado, Siglero, Senga, Chef Flatile, Javanika, Sisanamna, de Dreki, la Noirtem, la Coloncho, Nora, Mimato, Morobe Sega, Albi, Kolafoni, Soromi, 22 septembre, Kogako, Kibara, donc, Bolodal, le Chine, Anisini, Clé, Konano, de Kama, Akina Sega, Djamoun, Keka, Sefo, Awati, Labama, Kafoli, la Bella Jelema, ni Watina, Mama, sur le Chef Flatile, la Ambe Befoka, Bella Jelema, Amako Akambe,